Aw bisimila ka bi bamananga kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kɔnɔ min bɛna walawalali caman kɛ aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw la. Bakuruba kunnafoniw an dun kan olu de filɛ nin ye. Kabini ni ntɛnɛn tɛmɛnen Septembre kalo tile 9 an ka jamana minisiri ɲɛma Dr Boubou Cissé ani a nɔfɛ taamadenw u bi taamala Faransi jamana kɔnɔ jɛɲɔgɔnya min ni o bɛ Faransi jamana ani Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ. Taama in bɛ don o teriya siraw o tuguli de kadara kɔnɔna na. Mali Mendersa kalanso karamɔgɔw olu ka dɔnni kanwuyali kalanbulon min ni a kun bɛ sen na n'a nun donna Septembre kalo tile 9 o kun cɛra ka bɛn ni Septembre kalo tile 11 a kuncɛli kɛnɛ sigira sen kan ka ɲɛnamaya Misira Institut Islamique la. Olu de an donkanw ye bakuruba kunnafoniw na kunnafoni caman wɛrɛ bɛna fara minnu kan k'olu fɛsɛfɛsɛ aw ye aw bisimila. An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli ni waliɲuman dɔw bɛ ka taa aw kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen ma. An donkanw na an ye a yira u la k'a fɔ ɲɛna an ka jamana minisiri ɲɛma ni ale de sɔrɔko ani musakako minisiri ye Dr Boubou Cissé ale bi taamala Faransi jamana kɔnɔ kabini ni ntɛnɛn tɛmɛnen taama in senfɛ a bilasiralen don a ka minisiri 4 fɛ ani an ka jamana sɔrɔ busonbaga dɔw. An b'a ladɔnniya k'a fɔ Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron a ye Mali jamana minisiri ɲɛma Dr Boubou Cissé bisimila ka bɛn tarata ma. Kuma ɲɔgɔnyaw bolila fɛn minnu kan o bɛ tali kɛ jɛɲɔgɔnya sira min ni o bɛ Mali jamana ani Faransi jamana ni ɲɔgɔn cɛ. Amadou Kamara ale bɛna o ɲɛfɔ an ye. Ni y'a siɲɛ gali minisiri ɲɛma Dr Boubou Cissé a ka bisimila Faransi jamana kɔnɔna na a tɔɲɔgɔnkɛ Edouard Philippe fɛ baara ɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna na. Tile kelen a bisimilalen kɔ Faransi minisiri ɲɛma fɛ Faransi jamana ɲɛmɔgɔ Emmanuel Macron ale fana y'a bisimila bonya ni karama kɔnɔna na a ka jamanakuntigi dagayɔrɔ la n'an b'a wele ko Élysée. Bisimilali ko bɛɛ bannen kɔ minisiri ɲɛma Dr Boubou Cissé ale ni Faransi jamana ɲɛmɔgɔ Emmanuel Macron u ye maa fila ɲɔgɔn ye kɛ min kuntagala janyara kosɛbɛ min senfɛ u da sera Mali ka lakanako kɛrɛnkɛrɛnnenya banbanci kɛwalew kɛlɛliw olu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman ma. San 6 Faransi jamana ka kɛlɛkɛcɛw ka wulikajɔ kɔfɛ an ka jamana kɔnɔna na min kɛra opération Serval hukumu kɔnɔna na n'a kɛra ko ba ye Mali jamana kɔnɔ. Faransi jamana ɲɛmɔgɔ Emmanuel Macron a y'a yira minisiri ɲɛma Dr Boubou Cissé la kɛlɛ min ni Mali jamana b'a la banbanci kɛwale mɔgɔw kɔnturu la ko Faransi fana ka wulikajɔ dɔ ye bawo Faransi jamana ale ni nanzarala tɔnba Union européenne o kɛlɛkɛcɛw olu caman kɛlen bɛ ka wulikajɔ boloda Mali jamana kɔnɔ an bɛ waati minɛ ko sisan minnu fana cɛ sirilen bɛ bi banbanci kɛwalew olu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw kɛlɛli ma an ka jamana kɔnɔna na. Minisiri ɲɛma Dr Boubou Cissé a ka kɔrɔfɔw la kumaba dɔ kɛra Mali ni Faransi cɛ baaraw ni bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na olu bɛ se ka banban cogo min na ani ka kɔrɔlenw la kuraya bawo a y'a yira k'a fɔ ko Mali ni Faransi jamana cɛ ko bila ko tɛ ko caman bɛ Faransi jamana ani Mali jamana u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sira caman fɛ nafasɔrɔ siraw badenya siraw ale ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ baaraw u jidili siraw la. Minisiri ɲɛma Dr Boubou Cissé ani Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ka sigikafɔ a kɛra fɛnba ye bawo u da sera fɛn caman ma minnu bɛ tali kɛ lakana Mali ni Faransi jamana ni ɲɔgɔn cɛ baaraw olu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman u da sera olu bɛɛ lajɛlen ma. Tarata don minisiri ɲɛma Dr Boubou Cissé a ka baaraw hukumu kɔnɔna na a wulila ka t'i ɲɛda Faransi finitigilakaw ka minisiriso o kɔnɔna na a n'o minisiriw u ye hakili jagabaw kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ani bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na Mali jamana ni Faransi jamana cɛ n'o ye musolaka ye n'an b'a wele ko Florence Parly. Baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛra minisiri ɲɛma Dr Boubou Cissé a bɔlen kɔ Faransi golomasiri tabaw ka minisiriso kɔnɔna na a sera Faransi jamana ale ni jamana wɛrɛw ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔ minisiriso n'o ye ministère des affaires étrangères a n'o minisiriw fana ye sigikafɔ kɛ minnu bolila Mali jamana ni Faransi jamana ni ɲɔgɔn cɛw baaraw hukumu kɔnɔna na. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko minisiri ɲɛma Dr Boubou Cissé a ka ni tile fila taama ka taa Faransi jamana kɔnɔna na a bɛ maa hakili sigi bawo nafasɔrɔ siraw lakana sabatili olu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman kɛra k'o la kumaba ye. Minisiri ɲɛma Dr Boubou Cissé ani Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ka fara Faransi minisiri ɲɛma Edouard Philippe olu ni a ɲɔgɔnna minisiri wɛrɛw u ka kɔrɔfɔw bolila o baaraw sabatiliko ɲuman kan Mali jamana ni Faransi jamana cɛ.
Mali maragadenw ka fara ɲɔgɔn kan tɔn ka baara nundoni kadara kɔnɔna na min ni u bɛna na ɲɛnamaya kabini Septembre kalo tile 28 nata ye CICB kɔnɔ Bamako. U ka ɲɛmayaso ka fara u balimaw kan. U bisimilara alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔrɔ Mali silamɛtɔn Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma ani groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma an fa ani an karamɔgɔba Aseid Sherif Usman Madani Haidara fɛ a ka denbaya la Bangɔni Janginɛbugu la Bamako sigida fɔlɔ kɔnɔ ka bɛn ni ntɛnɛn Septembre kalo tile 9 ye. U ka nin bɔnɲɛ laɲini ye fɛn min ye ka se ka na marakadenw ka nin fara ɲɔgɔn kan tɔn a sigili bonya da karamɔgɔ Haidara kan ani k'u ka tɔn sigi kun ani a laɲiniw ɲɛfɔ walasa u bɛ se ka karamɔgɔ Haidara ka bilasiralikanw ani a ka duwawu sɔrɔ u ka baaraw timɛko ɲuman na. Baara bolodali minnu ni olu bɛ u bolo u ka wasa sɔrɔ olu baaraw dangɛnɛmayali ko ɲuman na. An ka jɛ an ka Fédération des Soninké du Mali ɲɛma Mayiɲare ale lamɛn Lutu Sidibe ani ale ka galamani na fɛn minnu sɔrɔla an ka jɛ an ka o ɲɛmada. An nana se tonton Haidara ma vraiment kana fédération bonya da kan kana ka duwawu minɛ a ka duwawu k'an ye a k'an bilasira parce qu'an ye fédération sigi an kɛlen bɛ ka lancement prévoir nin kalo sala le 28 septembre CICB la à 15h. Donc mɔgɔ min b'a dɔn Haidara ye baara min kɛ jamana in kɔnɔ i b'a dɔn i tɛ se ka koba daminɛ n'i ma n'a bonya d'a kan. Donc an nakun ye bi vraiment kana bonya d'a kan kana ɲɛfɔ a ɲɛna a k'an dɛmɛ ni duwawu ye a k'an bilasira ni conseil ye. Donc o y'an nakun belebeleba ye an y'a fɔ fana a ka don an jigiya kɔrɔ a ka parrainage kɛ. Donc a sɔnna a y'a ka accord d'an ma tout de suite a ko maraka a ye fɛn o fɛn min ye ale b'o la a b'o la bi a b'o la sini. Donc vraiment nisɔndiyalenba de don an nisɔndiyalen bɛ talen ka bɔ yan kuma wɛrɛ foyi t'an da kɔnɔ ne foli tɛ k'a fo a ka accueil la ani k'a fo a bɛ baara min bɛ kɛ jamana tɔgɔ la k'a ni ce ani baraji. Mendersa karamɔgɔw ka dɔni kanguruyali kalanbulon min ni o tun bɛ sen na o kun cɛra dɔni kanguruyali kalanbulon ye anu donna ka bɛn Septembre kalo tile 7 ma ka kun cɛ Septembre kalo tile 11 ka ɲɛmɔgɔya ta k'a di bureau de l'Union nationale des mandarsa ma olu ni centre al Kaubak o ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na kɛnɛ in sigili sen kan a ɲɛnamayara ka bɛn ni arabadon ye Misira Institut Islamique kɔnɔna na Abdul Karim Sako ani Numu Kone olu de ka sɔrɔlenw don. Maa kɛmɛ ni kɔ olu de garijigɛla ni kalan in na ka se ka mɛdarisa karamɔgɔw n'o ye duguma karamɔgɔw ye u ka faamuyali ko yakubaya walasa u bɛ kalan min kɛ denmisɛnninw kun denmisɛnninw ka se ka faamuyaliba sɔrɔ dɔnni ɲinini sira kan. O baaraw bɛɛ lajɛlen parrainage n'o y'a ɲɛmaaya ye o dira bureau de l'Union nationale des médecins du Mali ma an'u jɛɲɔgɔn n'o ye centre Al-Kaukabu ye. Bureau de l'Union nationale des médecins o bɛ Mali fan o fan a bɛɛ lajɛlen maa ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan. Minnu garijigɛla kalan na u y'a yira k'a fɔ u nisɔndiyara baara in kɔnɔ kosɛbɛ ka sababu kɛ kalan min kɛra u kun u ye faamuyaliw caman sɔrɔ a kɔnɔ walasa denmisɛn minnu b'u kalan olu ka se ka faamuyali sɔrɔ kalan na k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye. Kuma bɛɛ i b'a mɛn madrasa kalandenw tɛ fɛn dɔn ja kalandenw tɛ défaut tun bɛ karamɔgɔw de la parce que fɛn min kan ka di cogo min n'a ma di tɛ a bɛ dɔn cogo di mais an nana walagada min kɛ tile dama in kɔnɔ kalan in kan ka di cogo min na an y'a cogo faamuya an bɛ to bamanankan na ka mɔgɔ kalan arabukan na an bɛ to bamanankan na ka mɔgɔ kalan jatebɔ la mais a bɛ kɛ ni arabukan kelen de fana i b'a kalan bamanankan na nka a bɛ kalan arabukan na fana o ye o tuma an bɛ ala ɲini ni baara in ɲɛna anw ɲɛna cogo min na ala k'a ɲɛ Mali yɛrɛ ɲɛna ten. Bon an ka kalan ne ye jate minɛ a bɛ san caman bɔ k'a ye k'a fɔ an ka denmisɛnninw bɛ kalan modèle min kɛ anw fɛ yan o ye kunfɛ kalan de ye i y'a fɔ a bɛ ko qira hifziya u bɛ fɛn min fɔ u t'a sɛbɛnnen dɔn n y'o de kɔlɔsi kosɛbɛ kalanden caman na an yɛrɛ denw b'o la bon sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ n ye madrasa yaala Mali kɔnɔ fo madrasa 100 ka taa ye k'a fɔ an ka denmisɛnninw bɛ se fo kilasi 6nan ma u tɛ se ka papier ta ka da u ɲɛkɔrɔ ka arabukan harifu dɔn k'a to u ka se ka kalan kɛ u yɛrɛ donc vraiment o ye fiɲɛba de ye kalan na u ka se ka kalan jɛ ka se o la ka tila ka se sɛbɛnni na n'i sɔrɔ la dɔrɔn a bɛ na fɔ i bɛna matière fɛn fɛn kɛ i y'a matière bɛɛ tilancɛ kɛ. Bureau de l'Union nationale des médecins du Mali a ɲɛmɔgɔ y'a yira k'a fɔ u ye jateminɛ kɛ a mɛnna k'a fɔ denmisɛnninw faamuyali ka gɛlɛn u caman ma k'o sabu o bɛ bɔ kalan kɛcogo de la k'o miiriya de ye u bila ka nin hakilina in ta ka se ka nin kalan in kɛ karamɔgɔw kun walasa u ka se ka faamuyaliw sɔrɔ fɛɛrɛw la n'o ye technique ye
ka se ka kalan kɛ denmisɛnninw kun denmisɛnninw bɛ se ka min faamuya ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛyaba ye. Ni ko mas karamɔgɔ tɛ mako bɛ formation na tuma bɛɛ formation continue de kan ka kɛ mais a tɛ se ka kɛ tuma bɛɛ ala ye nin waati n'a tigɛ an ma an y'an ŋaniya k'a fɔ an kana taa ten école bilala yanni école ta cɛ an ka formation de k'an ka karamɔgɔw kunna niveau 1 n'o ye première ni deuxième ni troisième ni maître ye a bɛ kɛ fana lecture ni écriture de kan u ka ka kɛ fi maharatul qira wal kitaba donc an laɲini ye mun ye an ka karamɔgɔw niveau ka se ka yɛlɛ u ka se ka n'u taara seginna ka t'u ka yɔrɔ la u ka se ka karamɔgɔw fara ɲɔgɔn u ka bureau la be union nationale ka bureau yɔrɔ yɔrɔ la ka ɲini bɛɛ fɛ a bɛɛ ka représentant dɔ bɛ yan u ka taa nin formation u ka karamɔgɔw kunna pour que u ka classe kɔnɔna denmisɛnninw ka se kalan kɛcogo ɲuman na ka u ka niveau ɲuman sɔrɔ teliya la ka sɔrɔ ma kɛ gɛlɛya ye. Comme an bɛ nin na ka tigiw dɛmɛ na ka fara u kan k'a kɛ k'a ɲini ala fɛ ala k'an bɛn sababu ma k'a ɲini ala fɛ a kɛra kun min kama ala k'o sabati k'a ɲini ala fɛ jamana wa denmisɛn minnu bɛ marasako la a kɛra kalankɔrɔbaw ye a kɛra karamɔgɔw ye a kɛra directeurs ye bɛɛ ka se ka hakilila sɔrɔ i ka fɛn kɛ min bɛ jamana nafa min bɛ marasaw ka jɛ nafa o de an bɛ ala deli o de la komi o daminɛ dɔ de ye nin ye k'a kɛ maliyɛnw yɛrɛ fɛ maliyɛndenw kun o koba ye kosɛbɛ an bɛ ala deli a ka dumɛ an bɛ ala deli a ka taa ɲɛfɛ. K'a dɔn k'a fɔ nin baara in labɛnbaw y'a kɛ taasibila ye ka ɲɛsin an karamɔgɔw ma n'o ye Abdelaziz Yatabari ni nin y'a kalo damadama ye binganikɛlaw bɛn'a kan n'o kɛra sababu ye. Usman Jara ni u ko a ma ko Guzno ale ka kanbɔli ko ka denmisɛnw ka tɔn CNJ Conseil national de la jeunesse du Mali o ɲɛmɔgɔ y'a ɲini o kanbɔli ko o baara forobanu donna ka bɛn alamisa don Septembre kalo tile 12 ma Carrefour des Jeunes na Bamako tɔndenw caman olu nana kana bɔ walasa ka se ka kɛ baara in seere Sadio Sidibe ani Baba Keita Cherifla Jabaraninso tɔgɔ la olu de fɛnɛ kɛra baara in seere anw tɔgɔ la u sera k'an sama fɛn minnu na an ka jɛyanko ɲɛmada. U ka nin ɲɔgɔnnajɛrɛ in ni a kɛra Carrefour des Jeunes na alamisa don a bɛ tali kɛ Usman Jara n'u b'a wele Guzno sifinakaw ka ɲɛmaayasoba min bɛ yen ni a bɛ wele Conseil national de la jeunesse du Mali walasa ka ko o cɛbɔ ye cɛbɔ in ni a bɛ wele a kanubaw fɛ a n'a dɛmɛbaw ko yɛlɛma cɛ a ka fɔla ko baaraw kolobokalili daminɛ ka ban kabini uti kalo tile 24 san 2018 o senfɛ ni a ye Mali région bɛɛ ka senɔ ye a taara ka baarabolo dalen ɲɛfɔ a kanubaw fɛ ni o bɛ tali kɛ baarabolo 4 kan ni an b'a fɔ ma ko 4 grands axes. An ka sɛbɛn dɔ b'an bolo an y'a hakilina kɛ mun na n'an b'a fɔ ma ko projet de société donc sigiyɔrɔ 4 de b'ale la sigiyɔrɔ fɔlɔ an ko an ka baara kɛ pour que an bɛ jɛkulu mun yɛrɛ kɔnɔna na a ka kuraya tɛ dɔwɛrɛ parce que denmisɛnnin tɔn minnu sigasigalen don a la u k'a dɔn k'a fɔ jɛkulu tɔn tɛ jɛkulu tɔn fosi tɛ n'olu denmisɛnninw ka hɛrɛ ɲini jɛkulu tɛ ni jamana ka hɛrɛ ɲini jɛkulu tɛ n'an y'o sɔrɔ wagati mun an bɛ se k'a fɔ denmisɛnninw ye an ka wuli an k'an da don jamana jɔliko kuma na n'o fana bɛɛ ɲɛnabɔra an bɛ se k'a fɔ faama ɲɛna bɔn a ka d'anw ye denmisɛnninw bɛ degun na a y'a essayer a ka baarako ɲini ka di denmisɛnninw ma n'o bɛɛ bɔra yan nɔ fɛn mun bɛ yen a bɛɛ b'a dɔn a bɛ san 7 bɔ jamana bɛ taabolo mun na kɛlɛ t'an fɛ yan sa mais ɲɔgɔn faamuyabala b'an fɛ yan nɔ an denmisɛnninw an bɛ se ka wuli ka don Mali fan bɛɛ an bɛ se ka taa diɲɛ fan bɛɛ ka taga fɔ sini ɲɛsigi ye anw denmisɛnninw de ye mais jamana bɛ taabolo mun kan diɲɛ mɔgɔ n'an ma jɛ ka n'an dɛmɛ k'an ka faamaw dɛmɛ k'an denmisɛnninw dɛmɛ an ka sini bɛ gɛlɛya. A ma ekɔlidenw janfa tile kelen a ma Mali janfa tile kelen o de bila bi ka na k'a ka a ye misala minnu kɛ k'u sɛbɛntiya ka fɔ kɛnɛ kan o de y'a kɛ n bɛ yan bi n dalen don a la ala barika la a bɛ se n b'a dɔn kunun cogo min na ni o Guzno kelen don a bɛ se n tɛ dute yɛrɛ. Bi an bɛ Guzno ka kɛnɛ kan yan lancement kɛnɛ kan k'a yira k'a fɔ an b'a kɔ tout simplement a sera an ma an ye rencontre caman kɛ janni bi cɛ an y'an fɛla yira la jeunesse yɛrɛ ka ko la Mali ko in na donc on a vu que programme dɔ b'a bolo ensemble n'an sera ka fara ɲɔgɔn kan an bɛ se ka jeunesse in bɔ ɲɔgɔn na. Gɛlɛya min bɛ Mali sifinnakaw kan bi commune 4 cɛbɔ ni o ye Usman Jara ye n'u b'a wele ko Guzno a y'a kali k'a siɲɛ ko ni Ala ye sebaya d'a ma k'a tɛ mɛ a si janfa ani ka tila k'a ɲini a dɛmɛbagaw a n'a kanubaw u ka fara kan k'a dɛmɛ walasa a bɛ se ka jɔnjɔn sɔrɔ cogo min na. Baara ka nɔgɔ komi a ka gɛlɛn parce que généralement an bɛ mun ye mɔgɔ dusukun sɔnnen tɛ ɲɔgɔn ye parce que o ye farafinna de bɔ n bɛ kuma Mali ta kan n'i bɛ ɲɛmɔgɔ ɲini na bɛɛ bɛ tugu nɔfɛ k'i dɛmɛ mais généralement ni ɲɛmɔgɔ sɔrɔla mɔgɔw bɛ ɲinɛ k'a fɔ ko mɔgɔw de y'u dɛmɛ u bɛ ɲinɛ u nakun kɔ u hakili bɛ to yɛrɛ poche kɔnɔna na u hakili bɛ to yɛrɛ ka nafa la
an ta an to yi n'a sɔrɔ ŋaniya bɛ ne na ala yɛrɛ kana ɲɛmɔgɔ ye nɔgɔya ye jama danna mun da ko n nana n bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ k'an timinanja pour que Mali denmisɛnninw ka hɛrɛ sɔrɔ n bɛ taa o sira de kan n tɛ taa sira fosi kan et n bɛ fɛn fɛn mun kɛ n t'a fɔ ko n sira an ka so bi n wulila ka na nin kɛcogo man ca n bɛ na m'o ɲini an ni denmisɛnninw bɛ sigi ka kuma an bureau kɔnɔ an bɛ kuma n'an bɔra bureau kɔnɔna na denmisɛnnin miliyɔn 7 wɛrɛ de bɛ yen nɔ an bɛ ka kuma minnu tɔgɔ la an bɛ t'u fana ɲininka aw hakilina ye mun ye jamana taabolo la mun bɛ se ka kɛ denmisɛnninw ye mun bɛ se ka kɛ pour que faamaw dɛmɛ jamana bɛ gɛlɛya min na jamana ka ban an ka baara taabolo bɛ k'o ye et n b'a ɲini denmisɛnninw fana fɛ n bɛ se ka fili parce que n ye adamaden de ye ni nɔfɛ jama bɛ se ka fili mais chaque fois n'u ye ne fili la ou bien n'u ye nɔfɛ jama ye fili la u k'an wele k'a fɔ an ɲɛna an b'a tile ɲɔgɔn bolo n'a sɔrɔ denmisɛnninw janfali bɛ n kɔnɔ ou bien n bɛna kɛ ɲɛmɔgɔ ye ko denmisɛnninw ka hɛrɛ t'a la ala kana nɔgɔya ye a y'a kanu ko a bɛ jeunesse ɲɛmɔgɔya ɲini n'o b'a fɔ a ma ko CNJ a ye a bonya dan kan an ko o kɔni o ye duko de parce que a ye min kɛ an ye san 4 kɔnɔ université la a sara cogo wɛrɛ foyi t'an bolo fo ni a ko a bɛ ko min na an bɛ se ye min ye o la an b'o k'a ye. Baw ladɔnna k'a fɔ Mali sifinnakaw ka ɲɔgɔnna jɛrɛba ta wɔɔrɔnan o bɛna kɛ Menaka kabini novembre kalo tile 26 27 fo ka taa se a tile 28 ma min senfɛ CNJ ɲɛmaaba o tɔ bɛ fɔ maaw ye. Kungo kɔnɔna lakanani cakɛda min ni a bɛ wele Société Forestière Bengadi a ye jirituru belebele boloda min ɲɛnamayara Jemeruku Bafulabe cercle la Kayi marabolo kɔnɔna na Bafulabe cercle mɔgɔba caman olu nana kana baara in seriya Abdul Karim Sako a bɛ na ɲɛfɔli k'an ye o ko kun kan. Ni yirituru baara min bolodalen filɛ nin ye hakilina do a bɔra Société Forestière Bengadi yɔrɔ n'o ye Yakuba Jamutɛnɛ n'a jɛɲɔgɔnw ye sigida o tɛ se ka lakana bada fo ni yiri bɛ yen o hukumu na u ye nin hakilina ta ka nin yirituru kɛ yiriju ba 4 u y'o turu Jemerekukaw fɛ yen a marabolo ɲɛmaw caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ kabini komini ɲɛmaw la fo ka na se Bafulabe cercle commandant ma ani direction nationale des eaux et forêts ka bɔ Bamako ani Kayi u bɛɛ lajɛlen nana ka na Société Forestière Bengadi u baara in k'o seereya a baara kɛnɛ kan laseliw caman kɛra minnu ye tali kɛ sigida lakana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya ma yiri tigɛli ani yiri turuli kan. Welewele min bɛ ne bolo ka se cakɛɲɔgɔnw ma pour que baara min bɛ se ka sankɔrɔta nin ye k'a yira bɛɛ tura mɔgɔ mɔgɔ bɛ se k'i cɛsiri ka dɔ kɛ a la i k'a kɛ donc n'i y'a yiri in turu i k'i janto a la k'a lakanda pour que a bɛ se ka ɲɛnamaya cogo min na o ye ne ka welewelekan ye ka ladi ka se jama bɛɛ lajɛlen ma. U y'a fɔ cogo min na ko yiri yɔrɔ tɔ ye Sikaso mara ni Kayi de ye yɔrɔ bɛɛ b'a dɔn a tun bɛ yɔrɔ bɛɛ de sababu dɔ de y'a kɛ Sikaso ni Kayi bon gɛlɛya min ye yɔrɔ tɔ sɔrɔ yiriko la an t'a fɛ Sikaso ni Kayi k'a sɔrɔ yiriko la ye tiɲɛni ye yɔrɔ o yɔrɔ n'o ye yiri turu ye n'i ma se ka kuma a la i b'a fɔ dugutigi na ni dugutigi ma se ka kuma a la a b'a fɔ kumada ɲɛna kumada b'a se sous-préfet ninnu ma u b'a se f'a se yɔrɔ la pour que kɔlɔlɔ min bɛna don a la o ka bɔ a la an bɛ ka se ka jɛ ka janto kumoda ninnu na pour que u bɛ se ka sabati cogo min na an y'o ɲini Ala fɛ Ala k'o nɔgɔya an ye. Fɛn min ye Société Forestière Bengadi a ɲɛmaa ye Yakuba Jamutɛnɛ a yɛrɛ k'a fɔ yiritigɛ tɛ baasi ye ko k'a ka yiri turu a nɔ na k'o de ye fɛn ye bɛɛ kan k'i cɛsiri min na ka da yiri yɛrɛ nafa ka adamaden ka ɲɛnamaya kɔnɔna na. An ye yiri baarakɛla de ye vraiment yiri baara kanu b'an na parce que an b'a dɔn nafa b'a la an b'a baara fana an b'a baara sigida min na sigida denmisɛnninw bɛ nafa sɔrɔ a la parce que n'an nana an b'o ta baara la ɲinan tilemana yɛrɛ la dugu yɛrɛ mɔgɔ jeune min bɛ baara la mɔgɔ 1000 bɔ donc o ye nafa ye bon an tila ekɔliso demandé u bolo o ye ekɔliso d'an ma 3 classes la an b'o lɔrɔ ma ban fɔlɔ après u ka misiri dɔ tun bɛ yen an tila k'o créer k'o entretien kɛ vraiment yiri baara kɔni nafa ka bon fɔlɔ la a tun bɛ fɔ ko yiri baarakɛlaw ye kungo tiɲɛ tiɲɛ don mais sisan plan ko nin kama an y'a faamu k'a dɔn k'a fɔ yiri baarakɛla tɛ kungo tiɲɛna ye parce que an bɛ min tigɛ an bɛ se k'o dɔ turu min ka ca n'o ye fɔlɔ yanni plan ka kɛ tɔɔrɔ tun man ca o tun tɛ sɔn an tun bɛ dogoli k'a kɛ mais depuis plan kɛra dogoli tɛ yen tugun baara kɛra kɛnɛkanfɛn ye vraiment o ka tɔɔrɔ foyi tɛ se k'an sɔrɔ. Mali in kɔnɔ sisan forêt tɔ ye Sikaso ni Kayi de ye a banna o Bamakɔ sɔgɔra ka se Mopti ma forêt tɛ yen charbon yɛrɛ bɔyɔrɔ tɛ yen mais aw bɛ yen dɔw bɛ aw bolo maintenant a bɛ kɛ cogo di plan d'aménagement kɔnɔ nana an b'a dɔn jateminɛ kɛra k'a fɔ ni de b'aw bolo san kɔnɔ aw bɛ se ka ni de bɔ k'a sɔrɔ a ma digi forêt la parce que jiri n'a dɔgɔyara a bugu ka gɛlɛn donc il faut que hakɛ dɔ ka sɔrɔ a la donc o de la an bɛ quota dɔ de d'aw ma aw ka forêt in kɔnɔ ni de bɛ se ka bɔ san kɔnɔ
et puis ni fana sera ka bɔ aw bɛ se ka min kɛ ka ladon ka a turu pour que a ka se ka ɲɛ aw bɛ o baara min na vraiment baara ɲuman de don. K'a lɔdɔnniya k'a fɔ société forestière bɛn ka di a ye baara caman kɛ dugu maaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ma u ka misiri entretien baaraw a ye jɔdaba fa o la fo ka taa se kalanso 3 jɔli ma n'o baaraw bɛ sen na min musaka bɛ taa jɔ sefa wari miliyɔn 12 ɲɔgɔnna na. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw lasɔrɔ Musa Fɔma bɛ na minnu walawala an ye. Burkina Faso jamana kɔnɔ maa 10 ani maa 8 ɲɔgɔnna bɔnɛna a nin na ka sabu kɛ u ye dumuni min kɛ pɔsɔni tun bɛ dumuni na a kɛra marabolo 2 la Burkina maa 15 ɲɔgɔnna fɛnɛ bɛ yen olu bɛ ka jateminɛ kɛnɛyasow la wa sɛgɛsɛgɛli kunfɔlaw ye a jira k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen ka kasara sɔrɔla dumuni pɔsɔninen de dunni fɛ Septembre kalo tile gale didiri fanfɛlaw la maa 17 bɔnɛna a nin na jamana camancɛ yanfa don ka digi a tilebi yanfa kan Septembre kalo tile 9 maa 5 wɛrɛ fɛnɛ bɔnɛna a nin na n'ayam tengakaw fɛ yen kori tenga mara la o maa 5 kun bɛ maa 15 la minnu kun bɛ ka jateminɛ minisiri min ɲɛsinnen don kɛnɛya ko ma Burkinakaw fɛ yen ni o ye Léo ni Claudine Luge ye a y'a yira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw y'a yira ko maa ninnu ka dumuni kɛlen bagaji de kun bɛ la forow kɔnɔ bagajiw minnu bɛ kɛ sababu ye ka sɛnɛfɛnw furakɛ ni k'u kisi tumuw tɔɔrɔ ma ko o dɔ de yira u ka dumuni kɛtaw la didirikaw fɛ yen minisirimuso ye a yira k'a fɔ maaw joli talen ni ka joli sɛgɛsɛgɛ bagaji dandɛmɛ taara ye joli la wa dumuniw minnu fɛnɛ kɛra u fɛ dumuni ninnu fɛnɛ na bagajiw n'o ye pɔsɔniw ye o yera a la minisiri Soko a bɛ a ɲini sɛnɛkɛlaw fɛ u kɛtɔ k'u ka forow furakɛ ni bagajiw ye u k'u ɲamada minisiri Soko ka bilasiralikanw fɛ ni ka baara kɛ n'o ye maa minnu bɛ yen ni olu ma to jamana ɲɛmayaso kɛ bɛ k'i jɔ ni olu furakɛli ye labitanizobaw la i n'a fɔ Puitinga ani Burkina Faaba Ouaga labitanizoba. Dolari wari miliyɔn 15 ko kuma min bɛ senna Kongo Kinshasa fanga kɔnɔ a kɛn bɛ degunba ye jamana ɲɛmaa Félix Tshisekedi ma k'a sabu kɛ maa min yɛrɛ ye a ka directeur de cabinet ye dakuru ɲɛ kelen min farala a kan k'a dɛmɛ ka jamana ɲɛmaaya ɲini n'u jɛra k'u tɛgɛnɔ bila bɛnkan sɛbɛnna k'a fɔ u bɛ jɛ ka jamana labaara ɲɔgɔn fɛ Vital Kamerhe o de tɔgɔ bɛ dolari wari miliyɔn 15 in dunuko kuma la sɛgɛsɛgɛlikɛ jɛkulu dɔ bɛ Kongo Kinshasakaw fɛ yen o de ye sonsa kwa wuli k'a fɔ dolari wari miliyɔn 15 taji wari kundo nka wari in dari yɛrɛ sɔrɔ wari so dɔ la ni jamana ɲɛmaa dɔw ka laɲini ye wari in labana ka labɔ cogo dɔ la n'o ma ɲɛmaa kelen ninnu dɔw ka laɲini ye nka wari labara cogo min na o de ma dɔn wari yɛlɛnna wa wari jiginna wa wari ko kɛmɛ kɔnɔ guanye o sɛgɛsɛgɛlikɛ jɛkulu kɛlen k'o wulikajɔw daminɛ k'o sɛgɛsɛgɛli kɛ ni ka se jamana tɔgɔla kiiriso mo n'o ye parke ye o ka jateminɛ kɛ ko la Vital Kamerhe Félix Tshisekedi ka jamana ɲɛmaayaso directeur de cabinet a n'a nɔfɛmɔgɔw olu sina k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli ka dan sira la sɛgɛsɛgɛlikɛ jɛkulu in k'a ka baaraw bɛɛ lajɛlen jɔ nka ku dɛ min kalamɔ sɛgɛsɛgɛlikɛ jɛkulu sera jamana tɔgɔla kiiriso la n'o ye parke ye o ka jateminɛ kɛ ko in na min bɛ se ka to wari tununnen bɛ se ka ye Vital Kamerhe kɔsada in na ani kunnafoni di gafe dɔ ni ɲɔgɔn cɛ baro senfɛ o kɛlen ka kɔrɔfɔ tɛnku a la k'a fɔ siga kɛn b'i la k'i dɔnyɔrɔ bɛɛ dolari wari miliyɔn 15 tununnen na Vital Kamerhe y'a yira kunnafoni di gafe kunnafonidilaw la k'a fɔ kuma nangi dɔ fɔ don nɔndɛ sɛgɛsɛgɛlikɛ jɛkulu min kun b'a sɛgɛsɛgɛliw la a ye sɛgɛsɛgɛli bila ka sabu kɛ a ma dunyɔrɔ ye wari in na o kumana sɛgɛsɛgɛli dara ye dɔ ye maa minnu bɛ Kongo Kinshasa jamana kɔnɔ sa n'olu t'a fɛ sɛgɛsɛgɛli ka bila ten fɔ wari in da yɔrɔ ka dɔn olu dɔw y'a yira k'a fɔ Vital Kamerhe de kɛnna kɛ k'i digi sɛgɛsɛgɛlikɛ jɛkulu ka walasa wari ko kuma ka bila bibi na Félix Tshisekedi yɛrɛ a ka fanga kɔnɔ a kɛmɛ kɔnɔ ganba ye a yɛrɛ la bawo don min a bɛna fanga na jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila nɔ na a ko n'ale nana a ka kɛlɛkɛ bere bi ɲɛsin yuruku kɛlɛli de mɔ ani jamana nafolo dungo juguya n'a fɔra ko maa min yɛrɛ bɛ ka jamana ɲɛmaayaso kɔnɔ directeur de cabinet k'o tɔgɔ t'an bɛ fɔ wari dɔ tununu ko kuma la wari min sɛbɛkɔrɔ bugun bɛ dolari wari miliyɔn 15 a kɔnɔ k'a bɛ Félix Tshisekedi la bi jamanadenw ka mɛn ko a ka daden ko a tɛ ka faamu u fɛ a ka jamana ɲɛmaa ka bɔ ka kuma a k'a dɔn k'a fɔ a bɛ k'i da k'a bonbo ye
o bi kɛ sababu ye ka yɛrɛ nɔgɔ n'o y'a sɔrɔla a yɛrɛ dɔnyɔrɔ tɛ dollar wari miliyɔn 15 in dununi ko la. Jamana tɔgɔla kiiri bulon fɛnɛ y'a yira k'a fɔ ni maa min hakili la ko kɔrɔfɔ in danbɛ dɔ ye se kɛra olu mɔ sɛgɛsɛgɛlikɛ jɛkulu fɛ wa olu bɛ k'a ko jateminɛ. Bebe na Felix Tshisekedi yɛrɛ ka fanga kɔnɔ jamana ɲɛmayaso la maaw kilan bɛ Vital Kamerhe directeur de cabinet nɔfɛ maaw kɛn bɛ ka kɛlɛ wuli k'a jɔ ko Vital Kamerhe ɲɛngoya de bɛ jamana ɲɛma Felix Tshisekedi nɔfɛ maa dɔw la k'a sabu kɛ lahɔrɔmaw minnu jɔ mɛ a ye Felix Tshisekedi ka fanga kɔnɔ k'a kɛn bɛ i n'a fɔ a dama jamana ɲɛma ko kɛlɛ in kun y'o ye. Jamana ɲɛma Felix Tshisekedi nɔfɛ maa minnu fɛnɛ bɛ k'a kɛlɛ olu ko k'a ka fanga dandɛmɛnen do bi olu b'a fɛ jamana ɲɛma Felix Tshisekedi k'i walaki ka bɔ a la yɛrɛ de pewu u ye jɛ min do u ni ɲɔgɔn cɛ ka fanga ɲini jɛ in ka walaka bɛɛ kɔni sigin bɛ ka ko in laban jogo lajɛ dollar wari miliyɔn 15 in bɛna laban jogo min na jamana ɲɛma Felix Tshisekedi n'a dɛmɛba Vital Kamerhe bɛna laban jogo min na o kunna siri bɛ mɔɔw la. Zimbabwe ka uka jamana ɲɛma Robert Mugabe fure nana Zimbabwe jamana kɔnɔ ka bɛn ni araba Septembre kalo tile 11 wulatile yanfa ye faba pankuru jigingɛnɛ ka n'o ye Harare pankuru jigingɛnɛ ye. Maa min kɛra yɛrɛmahɔrɔnya tutigɛba ye Zimbabwe jamana ye juma tɛmɛnen Septembre kalo tile 6 dabama ka wele sera mɔ ka sido san 95 la Singapore lapitanizo dakabana dɔ la a kun bɛ to ka t'i yɛrɛ furakɛ lapitanizo min na ni nin y'o san damadɔ ye. Pankuru in jigina Zimbabwe darapo o fɛnzɛlen kun do a ka a furumuso Grace Mugabe kun bɛ kɛnɛ kan ka fara jamana ɲɛma kura Emerson Mnangagwa kan. Emerson Mnangagwa ye kuma ta ni ka taasi bila kɛ ka ɲɛsin a mɔ kɛnɛ kan ye a ka fanga ɲini dɔ ZANU PF min fɛnɛ y'a kɔ bila ka fara jamana ɲɛma kura Emerson Mnangagwa kan o maa ɲɛma caman fɛnɛ kun bɛ kɛnɛ kan u sɔrɔla k'u kunda ni a fure ye a yɛrɛ ka so kan n'o bɛ faba Harare gɛɲɛkɛ yanfan fɛ u bi sɔrɔ ka su da ka si ɲɛna kelen kɛ ka taasi bila kɛ a ye ni ka sɔrɔ ka sigi ka na ni a ye faba Harare camancɛ yɛrɛ la dolati kɛnɛba min bɛ yen ka bɛn ni alamisa Septembre kalo tile 12 in ye a fure bi taa da o dolati kɛnɛba kɔnɔ ka taasi bila wɛrɛ kɛ a ye ye u bi sɔrɔ k'u kunda ni a ye a faso kan ni o ye Zimba ye n'a taara su kelen kɛ a faso la u bi segin ka na ni a ye Sibiri Zimbabwe faba la Harare jamana bi sɔrɔ ka taasi bila laban kɛ a ye yɔrɔ min kɔnɔ gwa kɔni bɛ maaw la maa si t'a dɔn jamana ɲɛma kɔrɔ Robert Mugabe su bi don yɔrɔ min gwɛlɛyaba bɛ fanga ni a somaw ni ɲɔgɔn cɛ o ko la bi fanga kɔni zago la yɔrɔ min gɛrɛngɛrɛn bɛ k'o kɛ Zimbabwe cɛfarinw da yɔrɔ ye cɛfarinw minnu ye kɛlɛ kɛ fɔ Zimbabwe jamana k'i yɛrɛ ndaraki Angleterre jamana na k'a ka yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔ Zimbabwe jamana k'i yɛrɛ ndaraki nazara fanga la k'a ka yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔ Zimbabwe a ka taa da o kaburu do la nka Robert Mugabe balemaw bolo Robert Mugabe ka taa da a faso la o de ye olu hakilina ye bɛɛ ma se ka kɛ o kan. Nigeria jamana de maa 200 ɲɔgɔn na bɔra Afrique du Sud jamana kɔnɔ ka don Nigeria ka bɛn ni araba ye ka sabu kɛ Afrique du Sud ka den kɛn bɛ k'i ɲɛtinɛ kɛ dunan ye farafin den k'i ɲɛtinɛ kɛ a farafin ɲɔ ye o de daminɛnen don Afrique du Sud maa 600 ɲɔgɔn na de bɛ yen Nigeria ka denw na minnu kan ka sɛnsɛn ka don Nigeria jamana kɔnɔ ka sabu kɛ Nigeria maa ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ fɛn min bɛ ka kɛ u ka den la Afrique du Sud dugukolo kan farafin den dɔ fɛ olu tɛ jɛ n'a ye araba Septembre kalo tile 11 pankuru jiginna ni maa 200 ninnu ye Nigeria ka den yɛrɛ bi taa maa 100 la Afrique du Sud dugukolo kan wa Afrique du Sud ka u bila kun ma kɛ dunanw na kun wɛrɛ ye ko u bɛ ka kɛ Afrique du Sud baaraw de kɛbaw ye ko Afrique du Sud ka den yɛrɛ tɛ ka se ka baarakɛta sɔrɔ Afrique du Sud jamana kɔnɔ e dunan o dunan ma na ye i bɛ minɛ k'i ba dɛbɛ ti ka tasuma bila i ka baarakɛyɔrɔ la a dɔw la yɛrɛ i bi fa bawo ko in daminɛ ni bi cɛ maa 12 de bɔnɛna ani na dunanw na Afrique du Sud ka denw fɛ maa 420 ni 20 ɲɔgɔn na minɛnen don wa Nigeria ka den minnu sigin bɛ Afrique du Sud dugukolo kan ni olu kɛmɛ k'u ka cakɛdaw dayɛlɛ olu cakɛdaw bɛ ka jeni u fɛ ko in digi kojugu Nigeria kaw la f'u yɛrɛw y'u ɲɛsin Afrique du Sud kaw ka cakɛda dɔw mɔ Nigeria dugukolo ka k'olu tiɲɛ. O de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafoni di so ɲɛmɔgɔso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadaliw la aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ni Ala sɔnn'a ma.